FESPACO, Festival International de Cinéma et de Télévision de Ouagadougou, n'ale farafinagun jabɔ kɛlaw ka fuguba ye, ale kɛnɛ bɛna sigi a sen kan ka ta février kalo tile 25 fo ka taa bila mars kalo tile 4 natara. A tora tile 3 ɲani nin kɛnɛ nin ka bila sen kan. FESPACO ɲɛmaw bɛ ko bɛɛ bilara sen kan. Musa Alex Sawadogo ye FESPACO tako 28nan ɲɛma ye. Nous sommes à plus de 97, près de 98% près. Kɛmɛ sigira anw labɛnnen no fo ka se jɔyɔrɔ 98 ma. Jaa minnu ka ɲi ka jɛnsɛn kɛnɛ kan olugu bɛɛ sera an fɛ ka ban. An ka ɲi ka dunan minnu bisimila olugu fɔlɔw bɛ sera an fɛ ka ban. Guataba min duguma jafeerelaw ka ɲi ka se ka baro kɛ ni jasanlaw ye n'an b'a wele ko chapiteau, ale fɛnɛ labɛnna. Min ye a dabɔnko ani a labanko seli ye, ale fɛnɛ labɛnniw b'a sen kan. Nin bɛɛ le bɛ se ka kɛ ne b'a fɔ ko an labɛnnen no ka ban. A tora fɛn damadamani an ka ɲi ka minnu da kelenya. Quelques points afin que la fête puisse commencer dès le samedi. Min yɛrɛ ye kunnafonidilaw ka baara ye n'an ko commission presse et communication, olugu baaraw b'a sen kan. Abi Watara ye nin cikɛda nin ɲɛmaa ye, ale ye ɲɛfɔli d'an ma ka taa kunnafonidilaw bisimilali kan. An kɔni bɛ jalajira an y'a daminɛ a mɛnna an y'a daminɛ kalo 3 nin ye ten a dilanni n'a labɛnw sisan mɔgɔw bɛ tɛmɛ n'a ka na a minɛlen. Ayiwa kunnafonidila min bɔra Burkina Faso dɔrɔn na wa walima o bɔ jamana wɛrɛ la? O bɔra jamana wɛrɛ la, o bɔra Burkina Faso o ye tiɲɛ ye mais jamana wɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ ka ca ni Burkina bɛɛ ye. Donc o ma bɔ farafinna yɛrɛ dɔrɔn na, o bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ de la ka na. Fanga tigiw fana ko an ma ko an k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko hakili sigi. Tiɲɛ don ko jamana cincɛnnen don mais o fana bɛna o seko n'o damayira kɛ pour que u ka na u ka baara k'o ɲɛma ka segin so hɛrɛ la. Bi arabalon kɛnɛ kan an ye bololabaarakɛla dɔw ye u bɛ gwengweli kɛra u bɛ peinture kɛra o yɛrɛ bɛ fɛn dɔw lɔra an tɛ minnu si dɔn. Ne tɔgɔ ko Roland Sanu. Présentement an bɛ studio labɛn na FESPACO nin kama bɛɛ bɛ fɛn ka studio. Au lieu que invité ninnu u ka taa bɛɛ fɛn na studio la directement u bɛ se ka na émission nin kɛ yan FESPACO ka place nin kan directement. Baara normalement bi kɔni an b'a bɛɛ kun cɛ et puis a banna. Ka ta sibirilon février kalo tile 25 fo ka taa bila mars kalo tile 4 natara jabɔla ɲɔgɔnna 170 bɛna se ka u ka dɔnko bila kɛnɛ kan kiiri bɛna se ka tigɛ k'a lɔn min sera ka ŋanaya sɔrɔ n'an ko étalon di Yenenga. Nin tun ye Kariya Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou, Burkina Faso.